I want to. Sherifla TV kanmɔgɔw assalamu alaikum aw dangana ko bi jamukan kɛnɛ kan bɔlɔlɔ sanfɛ jamukan yi min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin réseaux sociaux ma ka daminɛ Facebook, Instagram, TikTok, WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman ka ɲɛfɔli ka ye gɛlɛya tɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ mɛ o de hukumu kɔnɔna na an sera an ka kalanyɔrɔba min ma n'o de ɲɛsinnen bɛ an ka technologie ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka réseaux sociaux avantage ani inconvénient b'a la a nafamayɔrɔ a n'a gɛlɛmayɔrɔ ka se ka na ɲɛfɔli kɛ an ka kalandenw ye ni ɔkɔlidenw bɛ yan nɔ walasa don n'a nataw la o kana se ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ an ka réseaux sociaux ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an ka masimafɛn mun ye n'o ye ordinateur informatique fana bɛ se ka nɔgɔya u ma an b'a fɔ ko nin hakilina ɲuman ye an ka jamana kɔnɔna na k'a da kan bi na foyi tɛ kɛ bi na ni ordinateur ni an ka réseaux sociaux sanfɛla tɛ aw ni an ka jɛ ka taa a ɲɛmaaba kɛrɛfɛ ale ka ɲɛfɔli k'anw ye gɛlɛya ni tɔɔrɔ min bɛ sɔrɔ a sanfɛ ani mun na o ye nin initiative ta k'a ɲɛsin an ka jamana kɔnɔna ma fɔ n bɔra k'a fɔ ye sisan an nana kalanso yɔrɔba mun na n'o de ye technologie kalan bɛ kɛ yɔrɔ min na walasa ka denmisɛnninw kunnafoni gɛlɛya ni avantage ni fɛn bɛ an ka réseaux sociaux ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani an ka masimafɛn minnu bɛ yen nɔ n'o ye informatique ta fanfɛla ye u bɛ se ka kɔdɔn cogo min na don n'a nataw la u kana gɛlɛya sɔrɔ n'u bɛ se ka u camarades yɛrɛ informer cogo min na u bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna na an nana se a DG ba ma n'o de ye kalanso yɔrɔ in ɲɛmaaba ye ale ka se ka ɲɛfɔli k'an ye n'ale de tɔgɔ ye Yusuf Jawara ale ka dɔnni f'an ye technologie yɛrɛ kow kan. Ok, salam alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Baasi t'a la y'a fɔ cogo min ne ye Yusuf Jawara ne ye informatique n'a bamanankan na an b'a fɔ ko subahana machine ne ye o kɛbaga ye n y'o kalan kɛ o ingénieur bɛ n bolo donc kalanso in an bɛ denmisɛnninw kalan o taabolo la donc I n'a fɔ aw yɛrɛ bɔra ka ye sisan bɔra ka ɲɛfɔli k'an ye ani an bɛna ɲininkali dɔ tɛngu a la n'o de ye bi na an ka masimafɛn ale hakilina ye fɛn jumɛn ye bi na an ka réseaux sociaux ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ani an ka technologie bɛɛ lajɛlen a ka ɲɛfɔli k'an ye an ka tɛmɛ n'an ka babu yɛrɛ ye. Ok, baasi t'a la ni ye informatique yɛrɛ jateminɛ an k'a faamu fɔlɔ fɛn jumɛn de don diɲɛ depuis bi tɛ mɔgɔw bɛ baara kɛ mais baarakɛminɛnw bɛ yɛlɛma yɛlɛma ni i taara sɛnɛkɛyɔrɔ la an tun bɛ daba ta an y'an to daba la an nana sariw la bi dɔnni nana kɛ an bɛ technologie de utiliser bi ka baara kɛ donc diɲɛ fan o fan aujourd'hui an bɛ baara de di subahana machine ninnu ma an bɛ deli ka baara minnu kɛ o yɛrɛ ka se k'o baara kɛ ka sɔrɔ anw ma intervenir a la donc u bɛ ka développer de plus en plus, ils deviennent de plus en plus ka hakilinaw développer, c'est-à-dire que intelligence bɛ ka développer an bɛ se ka fɛn di machine ma bi ka fɛnw kɛ fɛn minnu fɔlɔ an b'a fɔ k'a ka min kɛ bi an b'a fɔ dɔrɔn bon ni nin ko sinama in bɛ yen i bɛ nin baara in kɛ donc machine ninnu b'an dɛmɛ n'o contexte la bon n'i ye o informatique kelen jateminɛ n y'a fɔ mɔgɔw bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma diɲɛ ɲɛfɛ donc informatique yɔrɔ la min nana se ka na jɔyɔrɔba ta la o ye internet ye internet de ye réseau ye réseau min diɲɛ fan bɛɛ i bɛ se k'i to yen ka baara kɛ ni machine ninnu na donc o fɛnɛ internet in kɔnɔna la baara wɛrɛw de nana bɔ o la comme i b'a tɔgɔ mɛn tuguni ko réseaux sociaux o tɛ dɔwɛrɛ ye i bɛ taa sɔrɔ hali an yɛrɛ ka sigidaw la olu ye sigida ninnu bɛɛ ye réseau de ye adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ taa sɔrɔ jɛkulu o jɛkulu ninnu sigida la an bɛ hakilinaw di ɲɔgɔn an bɛ kunnafoni di ɲɔgɔn ma mais maintenant ka se ka na a informatiser o ka se k'i yɛrɛ sɔrɔ internet kan o de nana réseaux sociaux réseau min bɛ adamadenw u tugu ɲɔgɔn na donc fɛn bɛɛ b'o kɔnɔna la. Mais an bɛ fɛ k'a dɔn aw ye nin miirina ta cogo jumɛn ka se ka na kalanyɔrɔ in dayɛlɛ k'a di denmisɛnninw ma walasa u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ tɔw ye cogo min na technologie yɛrɛ nafa ye fɛn min ye ani a bɛ se ka gɛlɛya min na s'aw ma aw y'o miirina sɔrɔ cogo jumɛn ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma. Baasi tɛ komi n y'a fɔ kuma daminɛ la ne ye informatique kalan de kɛ n ye ingénieur ye o hukumu na donc yanni n ka yɔrɔ dayɛlɛ fɔlɔ n tun ye école karamɔgɔ de ye donc n bɛ denmisɛnninw kalan la. Et n b'a dɔn a avantage ba min b'a la diɲɛ fɛn o fɛn i bɛ taa sɔrɔ gɛlɛya dɔ b'a la nɔgɔya dɔ b'a la
donc pour ka se ka an ka jamanadenw dɛmɛ u ka se ka informatique dɔn a ɲuman u ka se ka ta la f'u ka kalan u ka ladɔnniya la donc o hakilina de y'a to an nana nin kalanyɔrɔ ninnu dayɛlɛ ko an ka fasodenw n'an ma ɲɛ k'an bɛ don diɲɛ nin dɔnsen ninnu na an ka don ni dɔnsen ɲuman ye donc a ka se ka kalan a ka taa sira fɛ sira min bɛ se ka jamana nafa a bɛ jamanadenw nafa ni an kana kɛ an bɛ tɔw nɔfɛ donc an ka hakilina de y'o ye ka kunnafoni jɔlen di ka formation ɲɛnama di walasa u bɛ se ka nin mansimafɛn a dɔn cogo min ka baara kɛ min a nafa bɛ se jamana ma. An y'a ye k'a fɔ wagati dɔ la an ka bibi na réseaux sociaux n'i mako bɛ jamana kunnafoni min na i bɛ taa an ka internetiw de sanfɛ i bɛ bɔ kunnafoni caman kalama mais bibi na an y'a ye hali ekɔlidenw tɛ se ka kalan suit réseaux sociaux ko la par exemple aw ekɔliso sigilen bɛ ka se ka denmisɛnninw kunnafoni technologie yɛrɛ nafa bɛ se ka fɛn min kɛ mais est-ce que aw ka classe kɔnɔna na mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu bɛ sigi ka to ka TikTok bibi na bɛɛ concentré bɛ TikTok yɛrɛ la o tɛ kuru suit u yɛrɛ t'a dɔn fɛn min yɛrɛ bɛ se ka gɛlɛya mun na s'u ma est-ce que aw ka ekɔliso la aw delila k'o inconvénient walima aw ye loi dɔ sigi sen kan ni denmisɛnninw bɛ classe kɔnɔna na u kana se ka don o sira jugu ninnu kan wa. Baasi tɛ n'i ye réseaux sociaux yɛrɛ ta a kɔfɛ baara min kɛlen b'a la a kɛkun ye de i ka se ka to nɔrɔlen a la i tɛ se k'a bila o y'a problème fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ ye donc n bɛ min fɔ ka d'a kan n'i t'a dɔn u ti dɔn i bɛ mɔgɔ ye bi hali n'a sɔrɔla nansɔngɔ t'u bolo u bɛ préférer ka taa wari ta k'a don forfait la ka to réseaux sociaux in kan k'a sɔrɔ wariko problème b'o la mais a kɛra o de kama e ka se ka to ka gulɔ a la parce que mɔgɔ dɔw de fɛnɛ balo b'a la a kɛra walasa minnu b'a suit u ka to ka to connecté kuma bɛɛ a kan donc maintenant ne a ma ɲɛ o kan komi n ye fɔ kuma daminɛ cogo min e de b'i ka mɔgɔw éduquer donc denmisɛnnin minnu bɛna kalan k'an fɛ yan a kɛra informatique domaine ye a ma kɛ informatique domaine ye o informatique bi bɛɛ de b'a kalan maa si tɛ se ka taa k'a kɔ donc i b'u kunnafoni de éducation de don donc a k'a yir'u la k'a fɔ nin ye baarakɛminɛn de ye a kan ka baara wagati min a man kan ka baara wagati min i kan ka dɔn k'a fɔ i kan ka min k'a kan i man kan ka min k'a kan o bɛɛ b'a la parce que a y'a mɛn k'a fɔ ko influenceur mɔgɔw bɛ mɔgɔw ye internet kan u bɛ se k'u ye lahala dɔ la o ye réseaux sociaux an peut-être an bɛna se olu ma o ye a inconvénient dɔ ye parce que n'i ko réseaux sociaux i bɛna ye k'a fɔ aw ni mɔgɔ wɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ réseau kelen kan aw ka tabiyaw tɛ kelen ye bon f'e de k'a dɔn k'a fɔ ne danbe de ye nin ye nin tɛ bɛn ne ka danbe la f'e de k'a dɔn k'a fɔ ne bɛ nin diinɛ de la ne ka diinɛ tɛ sɔn nin ma donc minɛn de don i kan ka se ka baara kɛ ni min ye mais f'i k'a dɔn ne fɛnɛ k'a fɔ tɔw bɛ ka min kɛ e jɛkɔlen tɛ k'o kɛ n'i ye kɛtɔ k'o kɛ c'est que e bɛ ka min kalan i ye min kalan i m'a dɔn ne o de y'a kɛ n k'i ma n ko éducation de don fɔlɔ minnu b'a baara il faut que a ka ɲɛ f'u ye o ye anw ka baara ye o ye jamana ka baara ye communication de kan ka kɛ denmisɛnninw ka niveau la pour que u k'a dɔn k'a fɔ nin fɛn ninnu baara bɛ k'a la cogo min sinon bibi in na réseaux sociaux jɔyɔrɔba de bɛ an ka maliban yɛrɛ la bi i ye télésow ye o datugura u tun bɛ baara min na an fɛ yan mais réseaux sociaux nana fara télé minnu b'an fɛ yan ka kunnafoni jɛlen di fasodenw ma k'a dɔn k'a fɔ fasodenw ɲɛna an kan ka taabolo jumɛn ta an man kan ka taabolo jumɛn ta o y'an permettre bi an filɛ yɔrɔ min na bi an k'o sɔrɔ donc baara o baara a n'a inconvénient bɛ a n'a avantage bɛ an ka gɛlɛya bɛ se ka kɛ min ye f'an ka denmisɛnninw lamɔ réseaux sociaux utilisation de la. Ok, i bɔra ka yɔrɔ dɔ souligner sisan n'o de ye réseaux sociaux inconvénients ye an y'a ye k'a fɔ an bɛ wagati min na bi kurantigɛ ko ka ca aw dun ka baara bɛɛ bɛnnen bɛ mansimafɛnw de ma n'o de ye informatique i bɔra k'a souligner sisan walima ni kurantigɛ ko in na aw ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ wa aw ka mansimafɛnw na wa. A gɛlɛya tan tɛ bi kɔni maliyɛn bɛɛ b'a gɛlɛya kɔni kɛra Bamakɔ i ma kɛ Bamakɔ bi maliyɛn bɛɛ bɛ kulela kurantigɛ ko in na. Moyen bɛ minnu bolo olu bɛ se ka moteur minɛ ou bien u bɛ se ka panneau installer o tɛ bɛɛ ye bolo bi hali o yɛrɛ hakɛ de b'a la n'a sera yɔrɔ dɔ la musaka ye tɛ s'a kɔrɔ donc diɲɛ fɛn o fɛn mɛnɛ ni i sɔrɔla la i b'i adapter donc
anw fɛnɛ fɛ an ye gɛlɛya caman sɔrɔ mais nɔgɔya da min bɛ se ka kɛ anw fɛ yan fan dɔ la moteur b'an bolo yan comme y'a fɛ a fɛnɛ gɛlɛya tan tɛ mais an kɛlen ka machine dɔw fɛnɛ sigi yan minnu hali ni courant tigɛra olu fɛnɛ bɛ se ka permettre an ka machine ninnu u bɛ baara kɛ yanni courant ka na olu o bɛ yen o technologie bɛ yen minnu b'u sigi batterie de don courant fɛngɛ tɛ mais ni courant nana u bɛ se ka fɛngɛ comme ni ye ordinateur portable ninnu fɛnɛ ta batterie b'o la u bɛ se ka heure 4 kɛ ka sɔrɔ hali ni courant tigɛlen don aw bɛ baara kɛ donc fɛɛrɛw bɛ yen minnu fɛ mais ani EDM ta tɛ kelen a mana kɛ cogo cogo hakɛ de b'a la dancɛ dɔ de b'a la donc n ye kuma fɛngɛ fɔ yɔrɔ min na technologie yɔrɔ la mansimafɛnw bɛ minnu bɛ se ka dɛmɛ kɛ n'i ye an ka mansimafɛn caman jateminɛ bi clim bɛ clim yɛrɛ la i bɛ sumaya min f'u ɲɛna hali ka frigo n'u sumayara ka se hakɛ dɔ la dɔrɔn kap a moteur bɛ sa a yɛrɛ ma olu de a intelligence artificielle ma yɔrɔ ye k'a dɔn k'a fɔ bon nin wagati n mago tɛ ka courant jeni a bɛ faga a yɛrɛ ma i b'a dɔn i ka télé n'a mɛnɛla ka se wagati dɔ ma dɔrɔn n'i tɛ ka baara k'a la a bɛ sa a yɛrɛ ma olu bɛɛ ye ka consommation jigin mais o tɛ courant ni courant yɛrɛ tɛ yen o n'o tɛ kelen ye mais a b'i dɛmɛ kosɛbɛ i bɛna minɛn minnu san k'olu sigi ni courant tigɛra donc n'a sera o yɔrɔ ma dɔrɔn i bɛna informatique jɔyɔrɔ de y'o ye k'a dɔn k'a fɔ nin charge in ka bon nin wagati in na ninnu bɛɛ bɛ faga donc machine yɛrɛ bɛ sin k'o dɔn k'a fɔ nin de ka consommation ka bon a b'o faga nin ka consommation ma bon o bɛ mɛnɛ bon an mago bɛ nin na ale ka consommation yɛlɛla a ma yɛlɛ ale kɔni kan ka to mɛnɛlen donc informatique bɛ ninnu bɛɛ gérer. Voilà, i bɔra ka o yɔrɔ mun souligner sisan n'o ye intelligence artificielle ye an y'a ye k'a fɔ caman b'a mɛn mais o t'a kɛcogo dɔn walima aw kɛlen bɛ ka application dɔ de don machine kɔnɔna na walima fɛn jumɛn don i bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ye ani en même temps ni mɔgɔ min b'o kɛ walima piratage bɛ se ka kɛ o machine mafɛn ninnu na wa. ok intelligence artificielle tɛ dɔwɛrɛ ye n b'a fɔ pour que mɔgɔw k'a faamu c'est mɔgɔ caman hakili la n'a fɔra ko intelligence artificielle des fois an b'a dɔn min na fɔlɔ o ye robot ye robot minnu u bɛ se ka kobaw kɛ bon n'i ye dɔw ɲininka u yɛrɛ bɛ se ka adamadenya yɛrɛ place ta u bɛ se ka adamaden ko kɛ comme adamaden oui hali n'u bɛ se k'a kɛ parce que confusion min na hali n'u bɛ se k'a kɛ intelligence artificielle ye jumɛn ye adamaden dɔ de ye ka hakilina dɔ di machine ma a bɛ raisonner machine place la machine mana raisonner o togo la togo machine tɛ se ka raisonner ka tɛmɛ ale ta kan donc n b'a fɛ k'a fɔ pour dan ka k'a la machine de don minnu u bɛ se ka baara hakilina baara bɛɛ kɛ comme adamaden bɛ hakilina baara minnu kɛ mais a ka dɔn k'a fɔ dancɛ fɛnɛ b'a la a tɛ se ka adamaden bɔ mais a bɛ baara e de bɛ fɛn o fɛn ni mago b'a la i bɛ se k'o fɔ a ɲɛna a b'o kɛ n y'a fɔ sisan n'i ye gardien bila so i b'a fɔ gardien ɲɛna bon ni ne ka n ka fleurs bɛ sɔn nin wagati in de la i bɛ baganw na bɔ nin wagati in na i bɛ dumuni d'u ma nin wagati in na bon ni mɔgɔ tɛ so i bɛ ventilo faga i bɛ nin fɛngɛ o ye adamaden ye bon ale bɛ se ka ko wɛrɛ kɛ hali e ma min fɔ a ye mais intelligence artificielle o tɛ fɛn kɛ i ma min fɔ a ye maintenant ne filɛ ka fɛn o fɛn fɔ nin intelligence artificielle bɛ nin bɛɛ kɛ n'i ka yɔrɔ kan ka sɔn wagati min n'o heure sera a yɛrɛ bɛ wuli a bɛ sɔnni k'a yɛrɛ ni mɔgɔ t'i ka so kɔnɔ n'a sɔrɔla i ɲinala i taara parce que courant tigɛlen don bi ni courant nana a bɛ taa sɔrɔ e ɲinala i taara a sɔrɔ i ka clim mɛnɛlen don o bɛ tile bɛ kɛ ka jeni mais ni intelligence artificielle n'o o b'i ka du kɔnɔ ni courant nana k'i ka fɛn minnu mɛnɛlen to ni mɔgɔ t'i ka i ka chambre kɔnɔ dɔrɔn a b'u bɛɛ faga donc ale ye comme n y'a fɔ cogo min a bɛ se ka baara kɛ comme adamadenw bɛ baara kɛ cogo min donc n'i y'a ka baara cogo in i bɛna k'i kɔnɔ ko hakilina dɔ de b'a la min a bɛ se ka égaler adamaden na non a bɛ fɛn o fɛn kɛ adamaden i mago bɛ fɛn o fɛn la hakilina baaraw la kolo gɛlɛn baaraw la i bɛ se k'o bɛɛ d'a ma a b'a bɛɛ kɛ mais adamadenw de b'a programmer programme de don dɔwɛrɛ tɛ programme de don comme an bɛ application TikTok ninnu gérer cogo min intelligence artificielle b'a kɔfɛ o intelligence artificielle b'a dɔn k'a fɔ bi e ye hijabu vidéo de filɛ donc hijabu yɛrɛ fɛnɛ vidéo ye diɲɛ ɲɛfɛ a bɛ t'olu de ta ka na don parce que a b'a dɔn k'a fɔ i ka fɛla ye o de n'i taara bi ka taa balontan de filɛ intelligence artificielle fɛnɛ bɛna faamu k'a fɔ balontan de ka di ye balontan vidéo minnu fɛnɛ bɛ a b'olu fɛnɛ de ɲini k'olu fɛnɛ yira i la
ninnu fana u bɛ baara kɛ ten pour ka se k'u ka wari sɔrɔ c'est intelligence artificielle bɛ baara kɛ ten k'aw kelen kelen bɛɛ ka fɛla dɔn ka baara kɛ walasa a bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ. Sani an ka tɛmɛ ni an ka ɲininkali tɔ ye an ka bi base de la semaine o de an y'a ye k'a fɔ an ka réseaux sociaux fan bɛɛ minɛnen don n'o de ye an ka finitigilakaw kɛlen bɛ ka kidali yɔrɔ minɛ an y'a ye k'a fɔ caman bɔra k'u ka nisɔndiya yira Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen bɔra ka video kɛ k'a jira k'a fɔ k'u b'an ka finitigilakaw kɔ an ka jɛ k'o video kunkurunin lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Bɔra ka yɔrɔ dɔ souligner sisan n'o ye an ka base de la semaine kɔnɔna ye n'o de ye an ka finitigilakaw kɛlen ka kidali minɛ nisɔndiya bɔra fan bɛɛ o ye an b'a fɔ k'o ye internet ka avantage dɔ ye parce que caman m'o o image ni ye télé la mais réseau sanfɛla la an y'a ye k'a fɔ image bɛɛ lajɛlen i mago bɛ information fɛn fɛn la n'i yɛlɛla YouTube kan walima TikTok, Facebook, Instagram nin bɛɛ lajɛlen sanfɛ i bɛ kunnafoni sɔrɔ a la e yɛrɛ bɛ se ka mun ta k'a fara nin base de la semaine kan. N b'a fɔ alhamdulillah halisa Ala ka jamana in basigi halisa Ala ka hakilisigi d'an ma Ala ka dususuma d'an ma Ala ka jamana in lakana an ka sɔrɔ halisa Ala ka jidi lakana halisa Ala ka sabati kɛnɛ Ala k'o jidi o y'an ka laɲini ye an ka finitigilakaw ye baara min kɛ donc an tɛ se k'u fo ka se nin ye kunnawolo de ye nin ye Mali kunnawolo de ye nin bɛ lakali fo min tɛ bi ye information fɛn fɛn bɛ nin fɛn na a bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ n'a fɔra bi a ma nɔgɔn mais ne bɛ se ka min fɔ ka da nin kan c'est vrai kunnafoni bɛ di réseau ninnu kan toujours an b'a hakili to an yɛrɛ la tiɲɛw b'a la nkalonw b'a la aujourd'hui n'i ye aw ka chaîne ta aw tɛ kunnafoni foyi bila n'an b'a sɛgɛsɛgɛ n'a ma sɛgɛsɛgɛ n'i ye kunnafoni bila n'a ma kɛ tiɲɛ i b'a dɔn min bɛ bɔ a la bon internet ka bi bɛɛ b'a kɛ o de y'a inconvénient réseaux sociaux inconvénient dɔ filɛ nin ye bɛɛ b'a kɛ donc kan'a fɔ ko n ye min mɛn internet kan k'a bɛɛ tiɲɛ an caman yɛrɛ bɛ yen bi n'i y'a mɛn k'a fɔ ko Karimasina fatura sisan n'u y'a yira Facebook kan an tɛ girin fɔlɔ dɛ an bɛ observation kɛ parce que o camanba de kɛra donc n bɛ min fɔ mɔgɔw ye fɛn o fɛn bɛ passer internet na ne veut pas dire que tiɲɛ de don donc kunnafoni an ka sɛgɛsɛgɛ an bɛ kunnafoni ta yɔrɔ min na an k'o ta yɔrɔ fana sɛgɛsɛgɛ n bɛ min fɔ surtout ka da kan o de ye surtout a y'a ye wagati kɛra la kɛlɛ gannen a fɔra finitigilakaw ye u ka bɔ réseaux sociaux kan parce que tiɲɛw bɛ fɔ nkalon bɛ tigɛ tiɲɛw bɛ fɔ nkalon bɛ tigɛ donc n'i ma kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min b'a sɛgɛsɛgɛ dɔrɔn i bɛ t'i fili i bɛ kunnafoni fɔlɔ min sɔrɔ donc foli don ka se an ka finatigiw ma tuguni k'u cɛsiri nin ko in na an b'a la deli halisa Ala ka sabati don kow la. Monsieur Jawara an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔ fana tɛgin o la an y'a ye k'a fɔ a ka di bɛɛ ye ka masimafɛn matarafa i ka du kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye informatique n'o ye masimafɛnw ye ordinateur ninnu mais an y'a ye k'a fɔ bi bi in arnaque cayalen don kosɛbɛ bɛɛ bɛ siran k'i ka baara kɛ i ka ordinateur kan a bɛ se k'i bɛ taa di mɔgɔ min ma o bɛ se ka tila ka application wɛrɛ sigi i ka ordinateur kan i tɛ fɛn min dɔn a tigi bɛ se ka bɔ i ka fɛn bɛɛ lajɛlen kalama i mana hali i ka wari fɛn bɛɛ a bɛ bɔ a tigi la aw ka nin kalanyɔrɔ min filɛ nin ye walima aw kɛlen bɛ ka mɔgɔw dɔw sigi sen kan ni nin gɛlɛya ye mɔgɔ min sɔrɔ u ka se k'u bɔ o gɛlɛya in kɔnɔna na wa. Alhamdulillah i ye fɛn min fɔ nin ye problème ba don yan'an ka se ordinateur ni fɛn ninnu ma téléphone y'a belebeleba de ye téléphone ye cible belebeleba de ye
donc o arnaque min filɛ nin ye c'est baara de don baara min ni i bɛ réseau kan internet kan mɔgɔw fana bɛ se k'i lasɔrɔ donc n'u y'i lasɔrɔ u b'i lasɔrɔ ni hakilina de o de ka ca la k'a lajɛ u bɛ se k'i sɔrɔ nata dɔ la donc même min fɔ fɔlɔ ni a kɛra masimafɛn o fɛn a kɛra ordinateur a kɛra téléphone o aujourd'hui an bɛɛ mago bɛ internet la an bɛ taa internet so sigi an ka so a n'a inconvénient baw bɛ ɲɔgɔn na a n'a avantage bɛ ɲɔgɔn na telew bɛ yen an ka telesow talama bɛ yen u bɛ minnu kan ka bɔ olu dɔnnen don mais n'i ka tele bɛ internet kan i tɛ se ka fɔ i den bɛ min filɛ a tɛ min filɛ o de y'a kɛ n bɛ min fɔ fɛn o fɛn n'i ma ɲɛ n'i bɛ don a la i bɛ s'a dɔnbagaw ma u ka se ka i ka conseil d'i ma i ka kan ka baara kɛ taabolo min na téléphone filɛ i ka kan ka protection jumɛnw sigi a kan i ka kan ka application jumɛnw sigi n'i ye nin kunnafoni sɔrɔ i ka kan ka baara jumɛn kɛ o i bɛ se minnu b'a baara kɛ komi an ka ekɔliso n'a ɲɔgɔnna ninnu i bɛ se kunnafoni min n'i mago b'a la olu bɛ d'i ma parce que a bɛɛ dancɛ b'a bɛɛ la n'i ko internet n'i ye internet sigi i ka so i bɛ sigi a kɔnɔ k'a fɔ n t'a fɛ nin ni nin ka kɛ nin ni nin ka kɛ o la denmisɛnninw u kan ka dan yɔrɔ min na o bɛ dan yen hali denmisɛnnin a ka tele filɛ ou bien a ka baara kɛ machine na o bɛɛ bɛ programmer k'a fɔ bon nin ye kalan wagati ye kalan wagati hali ni ne tɛ so denmisɛnninw tɛ se ka tele filɛ o wagati a tɛ mɛnɛ yɛrɛ hali ni y'a mɛn a tɛ mɛnɛ o wagati internet i tɛ se ka baara kɛ internet la fo kalan wagati ka tɛmɛ u bɛ leçon ta wagati min na fo wagati ka tɛmɛ donc i bɛ wagati kunkurunin min d'u ma o bɛ f'u ɲɛna nin wagati nin yɛrɛ fɛ n'u y'u tulo gɛlɛya u tɛ se ka baara k'a la donc a fɛn o fɛn n'a kɛlen don dancɛ bɛ yen minnu bɛ se ka mɔgɔw aw kisi nin fɛn ninnu ma donc o arnaque minnu bɛ na nin ye i jija i ka s'a baarakɛyɔrɔ dɔ la minɛn minnu kan ka sigi i ka machine kan pour k'i kisi ninnu ma o caman ka sigi i kunna o de y'a fura yɛrɛ ye sinon ni i ko i ka wuli ten bɔn internet kan i bɛ se k'a caman sɔrɔ a bɛɛ caman fana bɛ minnu fana b'o fana d'i ma i bɛ taa sɔrɔ olu fana u b'i arnaquer tuguni donc min k'a la s'a dɔnbaga dɔ fɛ yen o k'i conseiller n bɛ min fɔ kosɛbɛ o y'o de ye mais n b'a fɔ tuguni k'a d'a kan baara in bɛɛ tɛ ɲɛ autorités kɔ baara in bɛɛ tɛ a tɛ se ka taa autorités kɔ faut que campagne de ka kɛ min bɛ se ka mɔgɔw sensibiliser mɔgɔw ka informer nin fɛn minnu n'u bɛ kɛ kɔlɔlɔw b'a la a y'aw yɛrɛ kɔlɔsi nin n'a ɲɔgɔnnaw la donc baara fanba bɛ autorités de bolo surtout olu de ni aw presse kan ka baara kɛ walasa nin ye belebeleba de ye o e filɛ ka nin min kɛ nin bɛ jamana kunnafoli fɛn caman na mɔgɔ caman bɛna ye k'a fɔ jaa man kan ka baara kɛ ten n kun fɛ n'i ye téléphone san bi n kan ka dɔn n kan ka min kɛ n man kan ka min kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a dɔn ni émission sigilen bɛ mun kan o ye réseaux sociaux ye k'a daminɛ Facebook Instagram TikTok WhatsApp o n'a ɲɔgɔnna caman o de hukumu kɔnɔna na bi astuce min b'an bolo o de ye an ka WhatsApp sanfɛla ye an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ vocal ci i kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔ ma mais i bɛ taa sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ jama cɛ la a tɛ se ka vocal dɔ ci tant que ni bruit ba t'a kɔrɔ walasa k'o nɔgɔya i bolo k'i ka vocal ci k'a sɔrɔ bruit min b'i kɛrɛfɛ o ma se ka don i ka vocal kɔnɔna na cogo jumɛn an ka jɛ ko astuce in lajɛ ɲɔgɔn fɛ ni bɛ fɛ ka vocal ci mɔgɔ ma ni donna tigi ka compte kɔnɔ WhatsApp la micro ni filɛ nin i b'o sama ka yɛlɛ donc ni micro ni sama ka yɛlɛ i bɛ centrale contrôle fenêtre ni jigi micro standard i bɛ cliquer o kan ka mɛn dɔn standard i b'a bɔ o la i b'a bila isolement de la voix la o la ni mankan ka ca yen nɔ mankan minnu bɛ kɛrɛfɛ a b'olu bɛɛ lajɛlen isoler a bɛ voix dɔrɔn de ta mais n'a to standard la mankan minnu bɛ kɛrɛfɛ a bɛ se k'olu bɛɛ ta i ka vocal mankan bɛ caya donc ni tilala i bɛ centrale contrôle fenêtre ni bɔ yen nɔ i bɛ continuer k'i ka message enregistrer an bɛna ɲininkali laban tɛngu a la comme an ka jamukan bɛ ka commencer ka se a kuncɛyɔrɔ la Monsieur Jawara an y'a ye k'a fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ réseaux sociaux matarafa e yɛrɛ bɛ se ka ladilikan jumɛn di an balimaw ma walasa u kana se ka gɛlɛya sɔrɔ u ka réseaux sociaux matarafali cogo la ok toujours kumakan kelen de don baara o baara ne bɛ don a la a ɲɛɲini fɔlɔ i b'a ɲɛɲini ala yɛrɛ o fɔ an ɲɛna yan'an ka diinɛ yɛrɛ ta fɔlɔ a ko k'an ka diinɛ in dɔn fɔlɔ yan'an ka don a la donc réseaux sociaux b'o hukumu kɔnɔna la ou bien internet ou bien informatique yɛrɛ fɛn o fɛn n'i ma ɲɛ i bɛ don a la f'i ka n'i ma ɲɛ i bɛ don a la i k'a ɲɛɲini a baarabagaw bɛ yen i ka gɛrɛ olu la
émission be officielle comme e ka émission ɲɔgɔn minnu bɛ télé ninnu kan wa avantage dɔ ye mun ye aw ka nin émission caman bɛ ala ka site fɛnɛ sanfɛ nin bɛɛ bɛ jate komi a bɛ dirigé réseaux sociaux fɛ i bɛ se ka taa ninnu télésow kan émission bannen kɔfɛ k'i kunnafoli i kan ka taa taabolo min kan mais ni bɛ min fɔ adamaden n'i tora i ka tabiya kɔ fɛn caman bɛ i tɛ bi a kɔnɔ ne bɛ kuma fɔlɔ-fɔlɔ min fɔ o de i binna sira dɔ dir'i ma ka na bɔ sira in kɔnɔ parce que réseaux sociaux nana dayɛlɛli de kɛ e bɛ Mali la bi i ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ minnu bɛ États-Unis bi bi in na a b'a dɔn an balima ninnu sisan fɔlɔ bɛɛ tun b'a fɔ k'olu bɛ weleli kɛ téléphone na mais bi bi in na marakaw tɛ weleli kɛ tuguni an ko wari ka d'a ye bi bi in na bɛɛ ko WhatsApp bɛɛ bɛ appel kɛ WhatsApp kan donc mɔgɔ tɛ se ka kisi réseau in ma a avantage ka bon cogo min e tɛ se ka 2000 bɔ yɔrɔnin kelen hali ma kuma alors que n'i ye WhatsApp ta bi aw bɛ ɲɔgɔn ye o bɛ caman bɔ ɲɛnafin na donc o avantage caman bɛ yen mais a mana kɛ cogo cogo f'an ka éducation in de bila ɲɛfɛ n ka diinɛ tɛ sɔn nin ma ne ka éducation tɛ sɔn nin ma an ka tabiya ni nin tɛ bɛn i k'o dɔn fɔlɔ avant que i ka don nin fɛn ninnu na sinon réseaux sociaux influence baden bɛ mɔgɔ de ka teli ka influer o la donc n'i b'a fɛ ka kisi taa nin na sinon bon n t'a fɔ bɛɛ tɛ bi a kɔnɔ mais hali arnaque min bɛ sen na an caman yɛrɛ ka laɲini n'o dɛ ne y'a caman yɛrɛ sɔrɔ u bɛ se ne ka message dɔ ci ma k'a fɔ aw ka ekɔliso an y'a ye nin kan u bɛ kuma dɔ sɔrɔ min bɛ i nɛgɛ k'a fɔ bɔ ko ambassade ye nin minɛn in bila ka na d'i ma donc e nata de bɛ wuli an ka dɔn k'a fɔ diɲɛ foyi tɛ sɔrɔ fu la adamaden k'i sen bɔ fu la nɔgɔya in na diɲɛ ma da nɔgɔya kan foyi tɛ sɔrɔ nɔgɔya la ala ka k'a dinɛ a bɛ yen koyi mais i b'a baara de mais n'i bɔra o nata in na a ka ca la arnaque yɛrɛ fɛnɛ tɛ bin a la e bɛ se ka warimugu sɔrɔ fu cogo di hali balima t'a di fu n bɛ deli k'o fɔ ekɔlidenw ye yan dugukolo in ka fu tɛ yen mɔgɔ bɛ fɛn o fɛn kɛ a b'a da nata dɔ kan n ye nin d'i ma fu bi tiɲɛ t'a la dɛ n bɛ arijinɛ nɔfɛ ala ko k'an k'o ɲuman kɛ n b'o kɛ n bɛ nin arijinɛ nɔfɛ de n sara y'o ye n ye nin k'i ye n y'a k'i ye balimaya sira kan fu tɛ o mɔgɔ min tɛ dɔn o bɛ se ka fu d'e ma cogo di n'i y'a ye i ka téléphone kan k'a fɔ k'i ye nin wari in sɔrɔ i kɔlɔsi a la a tɛ sɔrɔ gansan donc ne bɛ se ka kunnafoni min fɔ mɔgɔ k'a dɔn maa si tɛ bin arnaque kɔnɔ k'i nata de ma dayɛlɛ n'i nata dayɛlɛ dɔrɔn i tɛ mɛnni kɛ tuguni i tɛ yeli kɛ tuguni o de kan ka dabila ko fu tɛ yen fo k'an ka dɔn de k'a fɔ an kan ka wuli k'an cɛsiri n'i y'a ye farafinna tolen bɛ bi kɔfɛ an bolo janen de don Mali filɛ nin depuis nin kɛlɛ in fɛngɛ bɛɛ kɔnɔ Mali ka wari tɛ bɔla yɔrɔ yɔrɔ maliyɛnw ta de don an b'an bolo jɔ tubabu si ye k'a fɔ a y'an dɛmɛ nin na n'i y'i bolo jɛ a bɛ kɛ jɔn de wa i binna arnaque kɔnɔ n b'a fɔ k'a d'a kan parce que sécurité informatique n b'a kɛ n y'o spécialiste ye donc minnu bɛ taa ka bin mɔgɔw bɛ ka t'i i t'a kalama k'i ka machine wɔgɔbɛ kɔfɛ ka don i ka machine kɔnɔ k'i ka identité ta nin kalan ninnu mɔgɔw bɛ kala la an bɛ ninnu bɛɛ kɛ mais a fanba caman ye mun ye i nata dayɛlɛ fɛn dɔ nɔfɛ i bɛ sɔrɔ nata in nɔfɛ an ka hakili to nata in na an bɛ bɔ a ko la n bɛ min fɔ finitigilakaw ye c'est diɲɛ fɛn bɛɛ comme déjà n b'a dɔn k'a fɔ u b'a baara kɛ c'est NTIC technologie u k'u hakili u k'u cɛsiri technologie la min an b'a fɔ min ma ko NTIC n'an b'a fɔ mansi ma subahana mansi ninnu diɲɛ tɛ se ka taa bi olu kɔ n'i y'a ye bi hali k'i bɛ maramafɛn dilan maramafɛn min fanga b'a la ni technologie t'a la a tɛ baara kɛ donc u k'u cɛsiri technologie la ekɔliso caman bɛ yen bi Mali kɔnɔ minnu b'a a kalanw kɛ minnu b'a a baaraw kɛ anw yɛrɛ b'o o contexte la donc il faut que gouvernement ni autorités armée o ni universités ka baara kɛ dans la recherche pour ka se ka an ka fɛngɛw développer denmisɛnninw bɛ yen bi
école karamɔgɔ bɛ bi minnu dɔɔnin b'u la wa maliyɛn caman bɔlen bɛ kɔfɛ bi u taara nin kalanw kɛ u seginna bɛ ka na k'u b'u faso servi faut que u ka segin sisan k'u hakili to fasodenw na ka se ka nin baara ninnu u ka se ka encourager parce que ni technologie n'u ma encourager an tɛna se ka exploiter an sago la. Yusuf Jawara an b'i fo i ka ni ladilikan na ka mɔgɔw bilasira ni informatique ko in na ni tun ye Yusuf Jawara an bolokɔrɔ n'ale nana babu min na n'o de ye bibi na an ka technologie nafa ni gɛlɛya min bɛ sɔrɔ a sanfɛ a ye ɲɛfɔli kan ye wa an b'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan fana a kɛlen bɛ ka kalanyɔrɔ dɔ dayɛlɛ walasa ka an ka funakɛniw hakili dayɛlɛ walasa don n'a nataw la u kana gɛlɛya sɔrɔ an ka informatigiw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an n'an ka bɔlɔlɔsiraw walasa don n'a nataw la u bɛ se ka kunnafoni wɛrɛ di maaw ma u fana kana bin nin dingɛ jugu nin kɔnɔna na k'a sɔrɔ i ma don mɔgɔ wɛrɛ gasi la an b'a fɔ fana bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri n'a ye bibina jamana bɛ jɔ a bɛ bɔ an ka réseaux sociaux sanfɛla la barisa an y'a ye k'a fɔ an ka réseaux sociaux sanfɛla information dɔ bɛ di mun tɛ information jɛlen ye les informations qui ne sont pas fiables an b'a f'u ye k'a dansigi o ko wɛrɛ la walasa basigi ni jamana kɔnɔna na o bɛ se ka ɲɛ cogo min na a bɛ dépend anw yɛrɛ malidenw na an b'a fɔ fana an ka autorités u k'u kɔfilɛ an ka malidenw na walasa réseaux sociaux sanfɛla a bɛ se ka ɲɛ cogo min na an ni hakilina jiginna an b'a da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan ni maa min bɛ fɛ kɛ nin ni jamukan in na an b'a fɔ i bɛ se ka weleli kɛ ni nɛgɛjuru sira in n'o de ye 91 20 06 04 walasa e fana bɛ se k'i hakilinata di ni réseaux sociaux kaw la an b'a fɔ aw kan mɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen sanfɛ ka kunnafoni najɛlen nansɛsɛ ko ɲuman ko di an bɛɛ lajɛlen ma. Aidara i y'an janfa bani i y'an janfa Aidara salon duwawu i m'an janfa salon lasen duwawu i m'an janfa mais Aidara ɲinɛ duwawu i y'an janfa Aidara i ye duwawu kɛ k'an to Aidara anw bɛna sɔrɔ duwawu fana anw ni Hamina ko min nana ala ni kira tɔlen b'a dɔn anw ka Hamina ko n'i y'a da étage bɛ bi n'i y'a bila mobili kɔnɔ mobili tɛ se ka pousser bani mɔgɔ fɛn kelen mun bɛ se k'o ɲɛnabɔ o ye e ka duwawu ye Aidara i y'an janfa bani i bɛ nin wɔrɔ sira i y'an janfa DGP Aidara janfa DGP Aidara y'an janfa DGP an mago bɛ aljinɛ DGP aljinɛ 66 ne kɛlɛ mago b'o la DGP Walil Fort Walil Jabbar Walil Bush Walil Wahid la ilaha illallah Rasulullah Aidara ka banfula ne y'a bɔ a kunna mawuludu kɛyɔrɔ la sunkalo ye bɔ cogo di a bɛ ka dɔgɔ kɛ mɔgɔ ka ji la dɔrɔn ne sina ka n tɛgɛ don jama la dɔrɔn ka n tɛgɛ don a kunna k'a sama ka bɔ e sera ka bɔ ne 26 mars da 26 mars fa jama bɛɛ ne gɛn o si ma ne sɔrɔ ayi mɔgɔ ti maga nin na mɔgɔ ti maga nin na tɔw bɛ ka taa duwawu ɲini na 26 mars i bɛ ka taa danga ɲini na e tɛ don an ka alijinɛ kɔnɔ n'a fɔra ko Aidara yelen mɔgɔ don alijinɛ kɔnɔ ka ban ne ka alijinɛ don latigɛra Aidara ka banfula filɛ ne a ka jalamugu filɛ ne i k'a da kan fana ko suyɛnen de don dɛ Aidara ko suyɛni man ɲi i ka da la n'i taara nin waati in na dɔrɔn ka cɛ i tɛ don an ka alijinɛ kɔnɔ i bɛ taa côté dɔ in de la i m'a ye zo in mɔgɔ ti maga nin na mɔgɔ ti maga nin na a ye nin partager